Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw bi ye juma ye utukalo tile 11 sanba 2023 amun sɔgɔlen don ana Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ni yansuba aw bisimila a ka bi kunnafoniyaw kɛnɛ kan. bi kunnafoni daminɛ la kasangani fermali koto mɔgɔw kɔni ka communiqué dɔ bilali olu kɔni a yira kasangani issue kɔni ka contrôle dɔw ye olu kɔni a yira k'a fɔ ko an ka jamana yɔrɔ caman kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kucala o ni a yɔrɔ caman ko fɛn min engrais bɔrɔ min kɔni bɛ ka di olu ma ko ni a fɔra ko engrais kilo 50 bɛ a kɔnɔ ko o kɔni tɛ engrais kilo 50 bɔ k'a dɔw ye kilo 49 48 45 ko hali a dɔw yɛrɛ ye fɔ 39 ka yira k'a fɔ ko u bɛ k'a fɔ engrais kilo 50 bɛ a kɔnɔ ko nka ko o kilo dafalen tɛ. Kasangani minisuma kɔni ka tagali ye ka bɔ an ka jamana kɔni kɔnɔna la ni olu ka tagali délai da kɔni décembre kalo nata o tile 31 fɛn min ka dɔn k'a fɔ police des nations unies a bɛ fɔ ma ko UNPOL ni olu kɔni tun bɛ an sɔngɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gao kɔni kɔnɔna na olu kɔni tagara ka bɔ an ka jamana kɔnɔ kɔsalanin na o kɔni bɛ ka yira k'a fɔ minisuma ka tagali ko mun kɔni fɔra a bɛ senna ka kɛ hali bi u bɛ ka taga dɔɔni. Juma tɛmɛnen utukalo tile 4 sanba 2023 fɛn min ka dɔn k'a fɔ concours d'entrée des fonctions publiques de collective o kɔni jaabiw kɔni olu bɔra kabi ni wagati in na kɔni fɛn min ye duguma karamɔgɔ ni olu ye premier cycle maîtres ye olu kɔni a tɛna tɛmɛ kalo damadama kan olu bɛna baara daminɛ fonction publique kɔni o kɔnɔna la maa minnu tɔgɔ yera ni jaabi bɔlen ninnu na. fɛn min ka dɔn k'a fɔ CEDEAO o kɔni responsable ni o ye o ɲɛma ye ale kɔni ye a yira k'a fɔ ko u bɛna baaraw bɛɛ kɔni sigi sen kan walasa ka se ka basigi kɔni ko o lasegi ka na Niger dugu o kɔni kɔnɔna la ni kɔni laɲini ninnu kɔni kɛra ko don ko ka sanga ni u ka ɲɔgɔnye min kɔni kɛra sommet ni o kɛra Abuja kaw olu kɔni fɛ yen nɔ. Kasangani o laɲini kelen kɔni fɛn min Faransi jamana ale kɔni a yira k'a fɔ k'olu fana n'u fanga fara CEDEAO ta kan walasa ka se ka u seko kɛ Niger basigi segini ko o kɔnɔna. fɛn min ye vacances citoyennes o kɔni o lancement kɛra an ka jamana gouvernement fɛ walasa u bɛ se k'u ɲɛsin baara ani ɲɛtaga o kɔni ma fɛn min ka dɔn k'a fɔ ni vacances citoyennes kɔni o bɛna daminɛ utukalo tile 12 ka taa bila fɔ utukalo tile 26 la a bɛna kɛ an ka jamana marabolo damadama kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti ani San kɔnɔna o kɔnɔna fɛn min ka dɔn k'a fɔ sifinnaka 5000 olu de kɔni bɛna ye nin baara in kɔni na. ni wagati in na fɛn min ka dɔn k'a fɔ tiga walima tiga dɛgɛ fo ka taa se jaba tomati ni ale fana bɛ kɛ lɔgɔti olu kɔni sɔngɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ an ka sugu kɔnɔna la fɛn min bɛ dekunba kɔni o ɲɛsin tobilikɛlaw ma ka d'a kan wari min bɛ d'i ma ka kɔrɔ ka taa sanni kɛ ni donna ni o ye sugu kɔnɔ bi a kɔni an b'a nɔgɔ i ka se ka ɲɛ sɔrɔ kɛ barisabula n'i y'a ta ka lajɛ tiga ni ale de bɛ kɛ tiga dɛgɛ o kilo tali yɛrɛ sɔrɔ fo sefa wari dɔrɔmɛ 200 la ni wagati in na jaba fana kɔni ale sɔngɔ gɛlɛyara kosɛbɛ tomati fana yɛlɛna o de kɛla sababu ye lɔgɔti yɛrɛ ale kɔni gansan yɛrɛ ti feere ni ti fɛn wɛrɛ kɔni sanga fara kan nafɛn misɛnnin feerelaw kɔni fɛ. I n'a fɔ bɛɛ b'a kalama cogo min na ni wagati in na an bɛ sɔmiya la ni sɔmiya kɔni daminɛ la fɛn min ka dɔn k'a fɔ an ka sira caman olu kɔni bi tiɲɛ fɛn min ye goudron sanfɛlaw ye a bɛ kɛ dingɛ jinɔgɔw bɛ jɔ a kɔnɔ ni o bɛ se ka kɛ sababu ye ka sirabakan kasara kɔni caman ko olu provoquer wa o wagati kelen na maa dɔw b'u profiter san natɔla jukɔrɔ ka bɔ fɛn min u ka ɲamaw u ka wuluwulu ko olu kɔni bɔ ko olu bila sanji in kɔnɔna ko sanji na taa ni a ye sanji mana tigɛ a dɔw la ka a to yɔrɔ min na a jɔlen bɛ to o yɔrɔ la a dɔw bɛ taa fosiw gere a bɛ an ka sirabaw nɔgɔ o bɛ se ka kɔlɔlɔ caman lase a ma kɛnɛya ko ta fanfɛla la wa ni fosse ninnu gerela jinɔgɔw mana to a kɔnɔ o kasa bɛ tila ka bɔ o bɛ tila ka an yɛrɛ kelen tɔɔrɔ wa fɛn min o labɔli fana bɛ tila ka kɛ baara ni a bɛna fɔ ko o ye gouvernement ka baara ye ka taa sɔrɔ a nɔgɔla population yɛrɛ de fɛ o ko kɔni fana ye dekun belebele an bɛ don min na i ko bi an ka jamana kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya samiya wagatiw la. Wa o samiya kelen na ni donna Bamako du dɔw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la luwanse du dɔw kɔnɔ a so dɔw kɔni jɔcogo kɔni o man ɲa kosɛbɛ wa a so dɔw jɔla a bi san caman bɔ o kɔfɛ yɔrɔw lafala yɔrɔw falenna yɔrɔw lawilila sanji bɛ don a du dɔw kɔnɔ fo ka taa se maaw kɔni sisiw kɔnɔna ma a bɛ se ka dekun caman lase mɔgɔ ma n'a dɔw yɛrɛ nana sufɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye fɔ ka mɔgɔ dɔw kɔni bɔnɛ u ni na a bɛ se ka kasara wɛrɛw kɔni lase mɔgɔ ma ka d'a kan ni san kɔni donna i sunɔgɔbagatɔ kan n'i ma girin ka wuli ka farati kɛ a ko la ni denmisɛnninw b'i bolo a bɛ se ka kɛ
degunba ye kosɛbɛ o yɔrɔ kɔnɔna wa n'i ye o location kelen fana ta ka a lajɛ fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ Bamakɔ sosara kɔni ale bɛ ka yɛlɛ don o don ka taa fɛ ka d'a kan ni kun y'a lajɛ fɔlɔ soden kelen sara ale kun bɛ taa 1500 ka taa bila 2000 la nka an bɛ don min na ko bi a b'a ta 2500 ka taa se 3000 fo ka yɛlɛ o sanfɛ wa o kɔfɛ so caman fana kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ sow kɔni ka bon duw ka bon a falen don nka i b'a sɔrɔ ɲɛgɛn ɲɛnama tɛ yen nɔ duba caman kɔnɔ luwanse du i bɛ taa sɔrɔ a ɲɛgɛn dɔw ye ɲɛgɛn den 2 walima a ɲɛgɛnw kɔni olu kɔnɔna ka dɔgɔ hali ni i ye a ko ka a jɛ togo o togo jama ka ca ɲɛgɛn ma o fana degunba bɛ so dɔw kan so dɔw ɲɛgɛn bɛ fa kosɛbɛ a tɛ sama sotigi fɛ luwansew fana b'a fɔ ko sotigi ka baara de don min bɛ se ka kɔlɔlɔ lase u yɛrɛ ka kɛnɛya ma wa Bamakɔ kɔni a kɔnɔna bɛ ka fa tewu fo mɔgɔw kɔni bɛ sigiyɔrɔ ɲini na Bamakɔ dafɛlaw kɔni fɛ ninnu bɛɛ kɔni bɛna Bamakɔ fɛ ɲinama fɔ Ala ka sɔrɔ nɔgɔya ɲininikɛla bɛɛ lajɛlen fɛn min ye ka dɔn ka sanga ni tarata don tɛmɛnen an ka jamana conseil national de la transition olu kɔni ye baara dɔw sigi sen kan ka hakilina dɔw fara sen kan min bɛna se ka kɛ sababu ye ka se ka an ka jamana sanuko ka a don ba la wa an ka jamana ka se ka nafa caman sɔrɔ a ka sanuko o kɔnɔna na ayiwa an minnu sɔgɔlen tunu an na nin wagati in na an b'a fɔ ne bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la an minnu bɛ fɛ aw ka feerefɛnw ka lakodɔn aw ka cakɛdaw ka lakodɔn aw bɛ se k'aw sɔgɔ Mali kunnafoni direction commerciale la wa o kɔfɛ aw minnu bɛ jamana kɔkan fo ka se jamana kɔnɔna ma ni aw bɛ fɛ aw ka foli ka to ka kɛ an ka kunnafoniyaw laban na a bɛ se ka wulili kɛ nɛgɛjuru sira la ni o ye 94 42 23 82 94 42 23 82 an b'a fɔ aw ni ce aw ka lamɛnli ko ɲuman na aw kan bɛ tɛnɛ ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di a ma Ala k'an ka bato bɛɛ lajɛlen minɛ